filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw walima kiba cɛ na ni diɲɛ malo a t'a ko la ko na ni diɲɛ an filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn su in na Kiba Jalo ale bi yan min ye masarenkɛ ye n'o ye Falaye Keyita ye ale fana b'an ka kumaso kɔnɔ an bɛna kuma ekɔli karamɔgɔmusow olu kan nka yan'o cɛ bamananw ko ko dugubila ka fisa laada wuli ye an ye aw dege min na o ye ka kunnafoni teliman dɔw di yani an ka baro ale ka sigi Elbesir Cham ale fana bɛ a b'an ka salon kɔnɔ ale kɔni a bilama ye a na k'a t'a fɛ ka taa so dɛ a tilenna a kunfɛ a b'a fɛ ka si a kunfɛ o dun tɛ kɛ yan ni sɔɔni sera sisan Falaye n'i bɛ taa i bɛ da sɔgɔ ka a bila gɔngɔrɔ jukɔrɔ bi su in na an bɛ hakililajigi dɔw kɛ fɔlɔ Falaye kabini tubabukalo salen parce que bi ye tubabukalo kura tile fɔlɔ ye Mali sɔrɔdasiw olu kɔni ye wulikajɔ caman kɛ wulikajɔ minnu bɛɛ lajɛlen o kɛra Tenza Waten ale marabolo kɔnɔna na Falaye Tenza Waten tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye koyi a bɛ Tesaliti cercle de la nin ka fisa a ko la i Jalo nɔnɔ kɔni tɛ sa nka ji don Falaye an ko Tenza Waten yani ale cɛ wolomasiri tabaw tun ye waleya caman kɛ yaasa basigi ni lafiya o bɛna cogo min bamanci jɛkulu ninnu kɛlen don ka jamu da Tesalit Mali ale ni Algérie dancɛ la fu bɛ se ka siri o ko la cogo min o ko bɛ se ka ban cogo min min ye baaraw ye olu kɛra ye o de senfɛ sa an ka maaw kɔni yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u tun ye gɛlɛyaba sɔrɔ gɛlɛya min na anw n'an dɛmɛbaga caman o tora o ko senfɛ nka o tɛmɛnen baara taabolo kurakurayara tuguni Borjo Baji kɔnɔna na n'o ye Baji Mokutari ye ale bɛ Algérie fan fɛ Tiɲɔmiɲun o fana bɛ Algérie fan fɛ Bugesa ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye minnu bɛ Algérie kɔnɔna na Falaye bamanci wale ni ɲɔgɔnwale kabaw taalen don u dogo nin yɔrɔ ninnu de la sisan aha kɛlɛ in an kɔni ti dɔwɛrɛ dɔn an ye degun sɔrɔ an ye gɛlɛya sɔrɔ an ye wulikajɔ daminɛ kura ye Zeyin Pankuru olu bɛ baara la su ani tile u kɔni ye kunkanɲɛ fɔlɔ minnu kɛ o y'a to dugu kɔnɔna lamara halisa a b'o lama la han denmisɛnnin minnu bɛ Tenza kɔnɔna na n'olu tun bɛ sanubɔ dingɛw da la olu caman bɛ ka segin ka taa bɔyɔrɔ ɲini u yɛrɛ la Algérie fan fɛ a ye bɔda fila tɛ yen o fan dɔ in fɛ n'i y'o minɛ i ni drone de b'a kɛ n'a y'aw fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn drone bɛna aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na Sadio ka drone tɛ le sadiolisme n'o fana bɛ yen sisan k'i bila ka taa kiyama ni drone ye Falaye bi ta kɛra maaw bɛ ka boli ka dogo yɔrɔ de ɲini bi tile bɛɛ u b'a fɔ minnu ma k'olu ye civiliw ye ni jɛkulu marifatigiw don sufɛ tile fɛ bomosiw bilalen don min ye dulokibaw talen don ka don ka jalamugu meleke i b'u sigilen i b'a fɔ ko olu ti ko la k'a sɔrɔ a ko bɛɛ ye olu yɛrɛ de ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɔra Tchad n'u bɔra Niger n'u bɔra Nigeria n'u bɔra jamana wɛrɛw la olu caman baden de kɔni bɛ Tenza Waten kɔnɔna na sanubɔyɔrɔ la u y'a ye sisan k'a fɔ ko muguci min kɛra kɛlɛ min kɛra balaw min bɛ ka sigi yen u bɛ k'u faso yɔrɔ ɲini bɔda ye kelen de ye Tenza Mali walima Tenza Algérie Tenza Mali a gannen don yen n'i tora i b'i sɛgɛn
sisan we ka tɛnza Algérie k'o de magɛn yen nun fana a kuma ka ca parce que caman bɛ yen passeport de b'o olu ni Algérie cɛ n'i dun tɛ maliyɛn ye e tɛ nigérien ye a sigi bɛ gɛlɛya i bolo dɛ donc o degun o bɛ a la nka ka kɛ ni ko n'a cogo ye maaw yɛrɛ ɲinitɔ maa minnu ye maaw ni marifaw bila ka tɛmɛ ka ban u b'olu bali k'olu tɛ maa tɔw waliden tɔw to olu ka bɔ bi Burkina AES hukumu kɔnɔna na ale ka droniw u nana fara Mali taw kan kunkanɲɛ fɔlɔ minnu kɔni bɔra o bɛnna 15 ma o 15 fala ye o ye ko bɛɛ falen terroriste yɛrɛ de bɛ k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna n'aw kɛra maa 3 ye ninnu ka tasuma bɛ bɔ sanfɛ a bɛ jigin kan dɛ a tɔgɔ kɛra o de sa tasuma bɛ bɔ sanfɛ a bɛ jigin kan donc bi tile bɛɛ kɛra o de la mugukaw kɔni bɔra nka u bɔra fan minnu fɛ o ye maa minnu b'a lajɛ k'u b'u kankara gɛlɛya u la n'o tɛ kunun nɛgɛ kanɲɛ 11 o tun kɛra larawulili labanw ye nka an ye kibaruya min sɔrɔ o ye k'a fɔ sa ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nka min ye armée ye a kɛlen don ka yɔrɔ in minɛ i ko n'i ye nɔnɔkɛnɛ sigi tasuma ale sanfɛ fala ye waleya in kɛli ni sisan cɛ o conseil islamique parti politique bɛɛ lajɛlen wulilen don ka armée dɛmɛ tiɲɛ don maaw ka dɛmɛw kɛcogo tɛ kelen ye nka bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye min ye o ye armée ka se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na kolotugu masa ale fana ko n'Ala sɔnna a ma ko ale bɛ misi 4 saraka dimanche nata kari nɛgɛ kanɲɛ 14 ko mɔgɔw welelen don o kɛnɛ kan o bɛ kɛ misabugukaw fɛ yen station Shell o sirajan kelen ale ka kolotugu yɔrɔ bɛ kɛ o fɛ fala ye an bɛ nin bɛɛ la maa caman fana bɛ ka boli ka taga san ba fila ni ɲɔgɔn cɛ n'u b'a fɔ ma ko interfleuve sigi gɛlɛyalen don yen maa 7 fagara kunu maa 400 u n'u ka minɛnw n'u ka baganw olu de kɔni bɔra dugu la sa fo dugu ma ko Sadugu dɔw b'a fɔ ma ko Sela ninnu bɛɛ lajɛlen de filɛ nin sa k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ sa ka taa san kɔni falen no jama la bi ka sababuya kɛ Bamaɲɔli ni Jugawale kaba minnu bɛ interfleuve la u kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ maaw la Masina fana kɔnɔna na mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na degun bɛ u kan o de la sa maaw kɔni ko ko u b'a ɲini armée fɛ ale ka se ka wuli ka jɔ kɛ yɔrɔ dugu yɛrɛ tɔgɔ ye di aw ka dugu in sa Buye bɛ dugu min na a tɔgɔ voilà a bɛ to ka bɔ ale ni anw ka ɲɔnɔ ne bɛ ɲami ne bolo olu ta ye air anw ta ye ne ye dugu dɔ bɛ yen ko Gorika dugutigi min bɛ commune de Gavinane kɔnɔ u taara ale ta dɛ u y'a enlever li kɔni kɛra sugu ntɛnɛn o y'u ka sugu ye sugu senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ni Mauritanie dancɛ kɔnɔna waleya in a kɔni kɛra yen fan fɛ ko maa minnu tun y'a lajɛ sa k'a fɔ k'u bɛ waleya in bali ni o ye a ka conseillers ye o dɔ la kelen kɔni bali ye o sɔrɔ o fatura nin waati in kɔni na maa t'a dɔn maa minnu kun jumɛn na u nana dugutigi in ta ka taa n'a ye nka dugudenw kɔni maaw talen don nin waati in na sabula olu bolo u ka dugutigi u t'a dɔn a ye min kɛ n'an bɔra yen utukalo tile fɔlɔ bi min ye an ka jamana minisiri min b'an ka jamana cɛ sira ɲɛnama kunna ale ni irisiw ta ye ɲɔgɔn sɔrɔ hakilinaw ye tali kɛ min na o ye dɛmɛ sinsinni ye minankuraw olu minnu nali daminɛna kabini kunungo sufɛ tesalitikaw fɛ yen ko dɔnna far'o kan yaasa min ye wolomasiri tabaw ye baara min daminɛna dɔ ka fara a se kan dɔ ka fara a wulikajɔ kan min ye armée ye a bolo kana dɛsɛ minan fosi la tuguni wulikajɔ min laɲini min kɛlen na a ko la a bɛ se ka sinsin cogo min fala ye ko min ye nin ko in ye min ye Lavrov ye a ko dɛmɛ yɛrɛ minnu kun kan ka senna sumaya ni olu kun kan ka ɲɛɲini sɛbɛn cogoya dɔw fɛ a y'a fɔ Diop ye ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna na teliya don nataw kɔnɔna na ka kɛ ni laɲini ye
laɲini min b'a to o kɛlɛ bɛ sen na wa ko irisika dɛmɛ irisika wulikajɔ n'a ka cɛsiri ko ni min ma fara a kan ko foyi tɛna na bɔ a la ka ɲɛsin Mali ale ni AES jamanaw olu ma. Maliki Jaw ale tun bɛ Irankaw fɛ yen olu ka jamanakuntigi kura n'o ye 14nan ye o ka sigili tun bɛ yen. Sadio Kamara ale bɛ Mauritanienkaw fɛ yen olu ka jamanakuntigi o ka fangata tun bɛ yen bi min ye El Ghazouani ye ani Sadio Kamara yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye hakilina falen-falenw kɛra yanni tilelafana dun waati cɛ. Ɲamekaw fɛ yen Sanu ale tun taalen don taama na ye taama min bɛ tali kɛ sa Banque mondiale ale ni an fanfɛ jamana saba ninnu n'olu farala ɲɔgɔn kan olu ka hakɛw ye min ye ka se ka o bɛrɛbɛrɛ ko o dɔn min ye minisiri ninnu kɔni ye u ye lajɛ in kɛ lajɛ in senfɛ sa Banque mondiale ale ɲɛmaa danga n'o ye Ousmane Diankana ye ale kɔni n'u ye hakilila falen-falenw kɛ baaraw olu tacogo la fala ye san a ye tiɲɛni kɛ dɛ san ye tiɲɛni kɛ Bafulabekaw yaasa a kana tiɲɛni kɛ u fɛ yen u ka tɔn min bɛ yen n'o ye bɛnkadi ye ale ye wulikajɔ kɛ sa ka sirabaw lajɛ sira minnu bɛ se ka dilan ji bɛ taa sigi yɔrɔ minnu na denmisɛnninw ni maakɔrɔw u kɔni wulilen don sa fan o fan bɛ yen n'o ye dingɛ ye min ye dugudentɔnw ye ka taa fara mɛrilakaw kan CSCOM ekɔlisow yɔrɔ o yɔrɔ ni ji kan ka tɛmɛ yen ale ni kurun tɛmɛsiraw ni ekɔlidenw bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye nin bɛɛ lajɛlen larawulili baaraw kɛ ekɔliko in ale ni tɔn mɔgɔ ninnu u y'u bolo di ɲɔgɔn ma fana ka moteur dɔ sa ka don sa kurun o bɛ se cogo min na ka se ka ekɔlidenw fana ta ka taa n'u ye ɲanikilakaw olu fɛ yen nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye sanji bɛ ka min da maaw kan a ye min da bilakaw kan ka min da gawukaw kan ka min da bagindakaw kan a ɲɔgɔnna kan'u sɔrɔ ani Bamako wo walayi woyanko kɔni ba tun bɛna taa ni pɔ ye falayi 6h du matin 9h maaw ma se ka tɛmɛ ntɛnɛn a ma diya dɛ Bankas kimɛli bɛ sen na ye ka kɛ ni maa minnu bɛ yen fura minnu kan ka di u ma n'o ye ONG urgence ye ale ye wulikajɔ min kɛ san 2023 kɔnɔna na sa ale bɛ k'o kimɛli baaraw kɛ ka jateminɛw kɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka banabagatɔ u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na baara minnu sera ka kɛ musaka minnu donna mairilakaw ni sous-préfetlakaw olu sera ka waleya minnu kɛ ka fara ONG in yɛrɛ ka sa u y'o da maaw tulo kan sankaw fɛ yen kerecɛn denmisɛnw olu ye ɲɔgɔn yela ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogo min cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ se ka don cogo min maaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kerecɛnw olu fɛ yen waleya in ale bɛ tali kɛ sa bɛn ni kelenya sinsinni na adamadenya tɔbɔtɔli maanifinya yɛrɛ donni b'a la denmisɛnnin 30 kerecɛnlakaw fɛ yen olu de kɔni bɛ ka nin baara in kɛ musaka o bɔra projet initiative conjointe yɔrɔ action religieuse n'u b'a fɔ ma ko JISIRA ale de kɛlen don k'o baara in sigi sen kan sankaw fɛ yen Segu min ye gouvernement ye ale ye dɛmɛ ta ka don bilakaw ma CFA wari $230 yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Jiwoyo a tun b'a fɛ ka taa ni bila dugu yɛrɛ de ye koyi tiɲɛniba de kɛra ye maa kɔni ni ma to a la nka min ye sow caman binna minɛnw caman tiɲɛna u y'a yira sa ko guwa kɔni n'o ye guwa 90 ye guwa 190 ye CFA wari 2000 o dira olu ma donbolow kɛr'u ye ka balo fana k'o ta k'o d'u ma yaasa cogo min na u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ gouvernement ale ka dɛmɛ o ye ka ɲɛsin nin waati in na bilakaw olu ma n'an bɔra bila Keba Yoroso ko san ye tiɲɛniba de kɛ Yoroso min ye minɛnw ye a y'olu camanba tiɲɛ mun kɛra ko jugumayɔrɔba yɛrɛ ye o ye Keba ko sanpɛrɛn de jiginna ye koyi dugudenw ko k'u ka misi u ka baganw sanpɛrɛn de filɛ ka jigin olu kan Allah nin man di maa si ye k'a yɔrɔ a yɔrɔ tiɲɛna kojugu wa ji fana tilara ka na tuguni kuran potow ni fɛnw k'u ɲami ɲɔgɔn na ko Yoroso fana bɛ degun kɔnɔna na bi dɛ an bɛ dugawu kɛ gouvernement a ka se Yoroso fana yaasa ka tulu fana dɛmɛ nin sango in k'a ma ban Mali météo ko an k'an labɛn dɛ ko nin dɔgɔkun in na ko ji caman de bɛ yen ko k'an ka jigin ka se fo nin kalo in tile 6 ma denmisɛnnin 750 Sikaso mara la olu de ka boloci kan ka kɛ minnu si b'a daminɛ san tile 6 la ka taa se kalo 11 ma ale ni kalo 12 ka taa se kalo 59 ma k'olu ka bolociw o kan ka kɛ Sikasokaw fɛ yen baara ninnu kan ka kɛ yɔrɔ caman na Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa Falayi Mɔnɛbɔ Masa i b'o dɔn wa
ite Monabo Masado a fɔ Ibrahim Jawara cɛ kelen bolo caman sisan a ye soba min jɔ ACI la Amdalaye ni 9 étages do a ye panneau k'a la panneau min b'a ta fo k'a tɔ to 1,7 méga an ka jɛ an k'a lajɛ Ibrahim Jawara a sera ka min kɛ ni panneau solaire ye a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la. Pour réduire leur empreinte carbone et répondre à la crise énergétique actuelle, EBI Group a fait le choix des énergies renouvelables. Avec des solutions innovantes telles que des panneaux solaires et des batteries lithium de la marque EBI Power, l'alimentation du siège situé à Amdalaye ACI 2000 est désormais assurée. Cette installation d'une capacité impressionnante de 1,7 MW fournit une électricité verte à un bâtiment de 9 étages, une première historique au Mali. Grâce à cette technologie de pointe, le siège d'EBI Group fonctionne de manière stable en utilisant des sources d'énergie renouvelables. Les panneaux solaires et batteries lithium EBI Power sont commercialisés par EBI Home, une filiale d'EBI Group, spécialisée dans la vente et l'installation de produits haut de gamme allant des revêtements muraux aux articles sanitaires, en passant par les armoires de cuisine, le mobilier de maison et la décoration d'intérieur, transformant ainsi chaque espace en un havre de style et de fonctionnalité. L'installation a attiré l'attention de M. Mandou Sempara, président de la Chambre de commerce et d'industrie du Mali, accompagné d'une délégation influente lors de leur visite le jeudi 25 juillet 2024. Les visiteurs ont découvert l'installation innovante des panneaux solaires et batteries lithium de la marque EBI Power utilisée par EBI Group. EBI Power est prête à transformer l'avenir de l'énergie au Mali avec des solutions novatrices. En optant pour les panneaux solaires et batteries lithium EBI Power, les entreprises peuvent non seulement réduire leur empreinte carbone, mais aussi éviter les coûts élevés et récurrents des groupes électrogènes. De plus, les batteries lithium EBI Power offrent une durée de vie exceptionnelle de plus de 15 ans, garantissant une source d'énergie stable et économique à long terme. Pour une utilisation de panneaux solaires chez vous ou dans votre entreprise, faites confiance à EBI Home. Contactez-nous dès aujourd'hui pour découvrir comment nous pouvons vous aider à passer à une énergie renouvelable, fiable et économique. EBI Home, votre partenaire pour un avenir plus vert et plus durable. Aïwa, niye Ibrahima Jawara, Bra Jawara niye alega barai, sisa falai. Nin tɛ k'a y'a k'a ka so la dɔrɔn ye dɛ, ni maa min mago b'a la fana a bɛ se k'a don i ka so la. Ale y'a ta kɛ k'o yira maaw la ka tila k'a yira k'a fɔ fana n'i b'a fɛ k'a ɲɔgɔnna sigi ale bɛ se k'a kɛ. Fala ye nɔgɔko kuma cayalen don ɲinan samiya daminɛ na, an ye min lakɔlɔsi a tɔgɔ tiɲɛ barika bɛ ka bonya. Maa minnu bɛ yen n'olu ye juraw ye an ka jamana kɔnɔ, n'u bɛ taa nɔgɔ ta, n'u bɛ nɔgɔ dilan ni usine b'u bolo, DPA ale sɛgɛnnen don nin waati in na a ko la kosɛbɛ. An y'a dɔn k'a fɔ ko nɔgɔ ko ka gɛlɛn, nɔgɔ kuma ka ca. N'i y'a jate minɛ 2008 kana bila bi la, i b'a dɔn nɔgɔ tun bɛ di cogo min. Forow la u tun bɛ nɔgɔ di mɔgɔw ma initiative hukumu kɔnɔna na bɔrɔ 6 u tun b'o di hectare 1. A lamɛn ka ɲɛ dɛ, bɔrɔ 6 hectare 1. O bɔrɔ 6 u nana bɔ o la i bɛ ka tile la ka dɔ bɔ bɔrɔ sɔngɔ la ka bɔrɔ kɛ 4 ye. O fana gɛlɛya nana don o la, o tun tɛ sɔrɔ tuguni sabula engrais ko nana ɲami. A nana bɔ o fana na tuguni ɲina n ye min mɛn office mɔgɔw da ko 30 kg d'engrais ko k'o di maa minnu ma, maa minnu bɛ hectare 1 kan, bɔrɔ 6 ani 30 kg. Sisan k'u bɛ k'a kɛ ko bɔrɔ 1 hectare 1 n'i ye jisɔngɔ sara o fana ma sɔrɔ fɔlɔ. DAP n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yan, u camanba bɛ yen, u bɛ nin baara in kɛ, u bɛ sɛgɛn kɛ, mɔgɔw b'u bolo u b'olu sara, usine de b'u bolo,
u bɛ baarakɛla la u bɛ impôt sara u bɛ taxe sara fala olu bɛ nɔgɔ dilan k'a di jamana ma nka degun min bɛ olu kan i b'a dɔn fɛn o fɛn ni o ye gɛlɛya ye o bɛ ta ka ɲɛsin olu ma kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ Sikaso min ye angɛrɛ bɔrɔ 427 o minɛna Sikaso sugu la mɔgɔ dɔ la mɔgɔ in kɛlen don ka mun kɛ angɛrɛ subventionné ka taa DAP bɔrɔ ta k'a don o kɔnɔ k'a tɔgɔ tiɲɛ k'a sɔrɔ u ka nɔgɔ tɛ angɛrɛ subventionné t'u ta ye u ma surunya ka kɛ u ta ye sali na Sininko fana u y'a ɲɔgɔnna kɛ u la min bɛ ka gwa u la i b'a dɔn a ko de tɛ ɲɛnabɔ tribunal kunda e bɛ baara la e bɛ k'a kɛ pour que i ka se ka i faso dɛmɛ i ka se ka dɔ sɔrɔ i ka se ka mɔgɔw dɛmɛ i ka se ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ i ka se ka i fana ka se ka baarakɛla minnu b'i bolo parce que n'i bɛ usine kɔni jɔ hakɛw ni fɛnw bɛ boli i kan mais n'a fɔra tuma o tuma dususuma tɛ e ye a ko la tɔgɔ tiɲɛ bɛ ta ka da i kan n'i wulila ka se sariya fana na ko o fana na i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la fana a gɛlɛyara dɛ an ni DAP maaw bɛna baara kɛ fala an bɛna u yɛrɛ wele u kana ɲɛfɔ an ɲɛna mun bɛ nɔgɔ ko la dɛ an ka se k'a ɲɛdɔn gɛlɛya bɔra yɔrɔ jumɛn mun de bɛ k'a ko gɛlɛya olu kuma o tuma mun na mɔgɔw bɛ bi u kan k'u tɔgɔ cɛ k'a sɔrɔ u ma min u ma bɔ kɔsa in na an ɲɛ bɛ mun na ne y'o de fɔ u ka mɔgɔw ye n ko n'i y'a ye u b'aw ta aw ka a cɛ ka k'aw ka bɔrɔ kɔnɔ aw ka nɔgɔ de ka ɲi u ka nɔgɔ de ka ɲi sinon ni nɔgɔ kolon don u t'a ko o minɛn kɔnɔ u t'a bila o minɛn kɔnɔ parce que u b'a dɔn n'u y'a bila minɛn kɔnɔ minɛn min fɛn min tɛ sa a tɛ sa o donc bi nin degun bɛ u da la u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa maa minnu bɛ ka nin kɛ k'a essayer k'u nɔ minɛ nka min y'u dusu kasi a ko la n'a taara sariya la taa tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ a bɛ fɔ ko u ma mɔgɔ m'u ladege mɔgɔ tɛ k'u tɔgɔ tiɲɛ a bɛ minɛ ten a bɛ bila kɛrɛfɛ ten a dun bɛɛ bɛ kɛ bɔlɔlɔ in de kan a tɔgɔ tiɲɛ bɛɛ bɛ da société ka bɔlɔlɔ de kan a degun bɛɛ b'u ka bɔlɔlɔ de kan bon o fana bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ fɔ yɔrɔ yɛrɛ t'u la a ko la an yɛrɛ ka sɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna yɛrɛ gɛlɛyaba yɛrɛ ye mun ye bi ni nɔgɔ tɛ walayi gouvernement kan ka ɲɛ jɔ sɛnɛko in na ten sa koyi anw ɲinanama yɛrɛ est ce que n'an ma farati an na fɛn sɔrɔ parce que sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bɛ ka kuma mun fɔ ani waleya min filɛ senna nin ye a kuma ka ca dɛ n'an bɔr'o la min ye Jean Zerbo ye ko maa wɛrɛ sɔrɔla ka bila ale nɔ na kerecɛnnakaw fɛ yen Bamako dubaw n'an b'a fɔ o ma ko les familles fondatrices de Bamako olu taara bɔ Jean Zerbo ye bi ka bonyamasegin kɛ a ye ka taasibila kɛ a ye ka waleɲuman dɔn foliw ta ka ɲɛsin a ma a ye baara min kɛ archevêque la Bamako min ye lajɛ in kɛnɛ kan u ye u da don ko kɔrɔw caman na minnu ni Jean Zerbo y'olu kɛ bɛn ni kelenya sinsinni n'an ka jamana kɔnɔ a ka diinɛkuntigiya baara la k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn a ye baara ɲuman minnu kɛ k'a to archevêque la yan'u ka wuli fana u ye dugawu don kɛ bɛn ni kelenya la an ka jamana kɔnɔ basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na min ye famille fondatrice maaw ye u taara nin baara in kɛ bi min ye archevêque ka baara kɛ archevêque ka sigiyɔrɔ la n'o o ye Jean Zerbo ye ka tila k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn falaye farikolo ɲɛnajɛ JO ale bɛ sen na anw kɔni anw taara cogo min anw bɛ ka segin ka na ten nka kɛnɛ kan min ye bi Algérie bɔkisukɛla muso dɔ ale ni Italie ka dɔ kun karilen don ɲɔgɔn na a falaye nin kuma cayara dɛ Italie muso in ko ko ale sen bɔra bɔkisu la ko mun na ko min bɛ k'ale bugɔ ko cɛ don u ko ko cɛ ko bolokuru bɛ ka jigin ale kan ko nin ye kamalenkɔrɔ bolokuru ye ko nin tɛ musobakɔrɔ bolokuru ye a dun kuma bɛ bɔlɔlɔ kan dɛ a ganenba de don
parce que denin ko ale bɛ box la a mɛnna fana koyi min ye cɛ bolokuru ye min ye muso bolokuru a b'o dɔn nka ale bɛ ka min bɛ k'ale gosi a jagi la tan nin di muso ye muso tɛ gosili kɛ tan kɛnɛ ka ye yɔrɔ anw tun taara anw bɛ basikɛti fɛn na balontan na an eliminera an bɔra balontan na nɔɔni an bɔr'o la an ka muso min bɛ box la an bɔr'o la sisan an tɔ tora nɔɔnikɛla kelen ani bolikɛlaw ye bon an dun b'a dɔn fala ye anw ka to ka se sɔrɔ boli la a bɛ gɛlɛya an y'a mɛn fana ko ni ala sɔnna a ma aigle olu kan ka jouer u ka éliminatoire coupe d'Afrique o jouer k'o kan ka kɛ yan min ye septembre kalo tile 6 an bɛ jouer ani Mozambique min ye Eswatini an n'o kan ka jouer Afrique du Sud kaw fɛ yen o septembre kalo tile 10 kibaruyaw y'a yira fana k'a fɔ ko ministre des sports ale ni fédération mɔgɔw k'u b'a fɛ o ni Amerika ɲɔgɔn ye ka kuma yaasa gɛlɛya min bɛ farikolo ɲɛnajɛ la ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na sabula équipe nationale joueurs bannen don olu ko fédération bɛ yen k'o man ɲi fédération ko ko olu man ɲi entraîneur tɛ yen joueur tɛ yen kuma tɛ yen foyi tɛ ka ɲɛnabɔ balontanko la wa n'i y'i da don a la don o don b'i fa n'i ba neni mɔgɔw sannen don ka bila o fana kama a bɛ bɛn o mais an kɔni bɛ min dɔn ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ parce que an ye mun na kɔlɔsi fanga tɛ foyi y'a kɛrɛfɛ mɔgɔw kɔ minnu bɛ yen n'u b'a nugu jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a ko ka ɲi bɛɛ y'a ye sisan n'a ka ɲi n'a man ɲi an bɛ segin Jeux olympiques la fala ye ka jɔyɔrɔ 5 fɔlɔ k'o di ka kɛ ni minnu bɛ kɛnɛ kan ye ni olu bɛ ka u ka mɔgɔw bɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a ko la n'o o ye maa minnu bɛ yen ni médaille bɛ olu bolo an bɛ se k'a fɔ nin waati in na an bɛ ka kuma waati min na sisan an k'o fara a kan médaille jɔyɔrɔ fɔlɔ la Chine de bɛ ten ka nin waati in na min ye médaille wari sanu ye o 11 bɛ a bolo warijɛ 7 zira o 6 États-Unis nana a yɛrɛ sɔrɔ filananya la k'a sɔrɔ Faransi de tun tilegan in na Faransi de tun bɛ filananya la États-Unis ka médaille kɛra 9 ye sanuma kɛra 9 ye warijɛ 15 min ye u ka zira ye o ye 13 ye e ko mɔgɔ yɛrɛ ka médaille ka ca n'u ta ye parce que olu ta ye 37 ye hali Chine min bɛ ten kan o ta man ca n'u ta ye Faransi ale bɛ jɔyɔrɔ 3nan na sanu 8 b'a bolo fɔlɔ warijɛ 11 ani zira o 8 min ye Australie ye ale bɛ jɔyɔrɔ 4nan na sanu 8 b'a bolo warijɛ 6 ani zira 4 Japon ale min tun bɛ ten kan kabini dɔgɔkun daminɛ in na ale nana a yɛrɛ sɔrɔ 5nan la sanu 8 b'ale bolo warijɛ 3 ale ni zira 5 donc nin ye jamana 5 fɔlɔ minnu ye minnu bɛ ten kan nin ko in na nin waati in na jeu in an b'a dɔn fana k'a fɔ a bɛ ka kɛ faransika minnu fɛ yen a kuma misɛnninw ka ca a ko misɛnninw ka ca farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ Jeux olympiques mun kɛra a kɛra olu degun ye olu bolo min a ka muso filɛ nin ye koyi a tɔgɔ yɛrɛ de ko Iman Khelif ko kɔni bɛ ka a tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ dɛ sabula ani min a ye min gosi n'o ye Algérienne ye Italienne ye o ko k'a ka ko sɛgɛsɛgɛ dɛ ko cɛ tɛ muso tɛ don dɛ a ye siga don denni ka ko la dɛ a ye siga don denni ka ko la a kuma kɔni cayalen don nin waati in na ka kɛɲɛ ni nin ko in ye Libéria kaw fɛ yen George Weah k'u b'a fɛ k'a wele bɔgɔ jeninen kan Mister George ale ko k'u ka sariyaso kɔni ko e ko u kunkolo ma wuli wa ko maa bɛ se cogo di ale kɛlen ka nin baaraba in ni nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ ko k'ale wele k'u b'ale ɲininka a dalakan na a ko sariya don ko nka k'u kana sɔn ka kɛ maa ka sariya ye maa mun b'u bila nin ko ninnu na nin wagati ninnu na ko yaasa ka se ka degun ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma n'u bɔra fanga la Poutine ko ni ala sɔnna a ma ko u na wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye u ka hakɛw ye olu ka dafa ko nin waati in na fana min ye Ukrainekaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko degun caman b'olu kan irisiw k'olu ka pankuru minnu tun u ka bato minnu tun bɛ kibakaw fɛ yen n'o ye kɛlɛkɛ bato 3 ye u y'olu salo ka bɔ yen ko ka segin n'u ye ka na n'u ye u yɛrɛ ka dugu la
min ye États-Unis kaw fɛ yen Kamala Harris ko n'Ala sɔnna ma ko ale ni kɔni ni Donald Trump bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ jagarija kɛnɛ kan min ye u ka kalata ye n'o jamanakuntigi kalata ye tile 100 ko o de b'a n'o kalata cɛ Joe Biden ale kɔni sen bɔra a la ko b'a yira sa k'a fɔ ko Donald Trump ale kan k'a ka kumaw kɛcogo falen sabula ale tun y'a yira kuma caman k'a fɔ ko min ye Joe Biden ni ale kɔni ka kuma bɛ tun bɛ Joe Biden ka banako de ma sisan ko ani min bɛ ɲɔgɔn na kɔni ko fana y'a kumakan falen dɛ sabula ko san 18 de b'a n'o cɛ ko ni cɛkɔrɔba ko don ko bɛɛ n'a dɔn ko maa min ye cɛkɔrɔba ye sen na sa o Kamala Harris ale yɛrɛ fana k'a bɛ ka mandiya maaw ye ka taa fɛ suko ni dugusajɛ cɛ nka États-Unis kalata ko ni yɔrɔ si ta tɛ kelen ye Kanadakaw ko ni Ala sɔnna a ma ko olu fana ka sanayɛlɛ kalanso ko degun ni yuruguyurugu min bɛ o la k'o ka ca ko Kanada yɛrɛ kɔnɔna na ko ekɔliso caman de bɛ yen u b'a fɔ ko mɔgɔw k'u ka taa kalan kɛ u fɛ yen ja k'u yɛrɛ ka jamana ma olu ka diplôme lakodɔn yɛrɛ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ o ko la k'a jateminɛ maa caman bɛ yen k'u bɛ kalan na k'u bɛ Kanada k'u tɛ kalan na dɛ ko sabula Kanada jamana yɛrɛ ma u lakodɔn a ekɔlisow lakodɔnnen tɛ u kɔni b'u fɛ yen u bɛ maaw wele k'u kalan papiyew bɛ d'u ma san o san nka degun min bɛ ka ye a ko la nin waati in na o de barika ka bon kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma k'olu yɛrɛ bɛna sɛgɛsɛgɛli don o ko la yaasa ka se ka o ko k'o sɛgɛsɛgɛ k'o da maaw tulo kan Maliki Jaw ale tun bɛ dugu min na n'o ye Iran ye olu ka maa mafalen dɔ sa n'o ye Hamas maa dɔ ye k'o kɔni fatura ye fatuli kɔni ko o kɛra Israël kɔni tɔgɔ bɛ ka fɔ a kuma na k'a yira k'a fɔ ko Israëliens ko olu de kɔni ye o waleya in cɛ ka ɲɛsin olu ma min ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ye u y'a yira sa k'a fɔ ko PDCI ale tun bɛ cɛbɔ ɲini na u y'a yira ko min ye PDCI ye sa u yɛrɛ ka ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi n'o ye Cani Cham ye ko o wulilen don k'i jɔ dɛ k'a ko ni Ala sɔnna a ma ale n'a y'i jija yaasa ka kɛ cɛbɔ ye hali n'o y'a sɔrɔ k'u bɛ RHDP o kɔnɔna na o ko taabolo n'o fincogo kɔni o tɛ ka kɛ u sago ye nin waati in na nin ye kibaruya misɛnw ye kibaruya misɛn minnu n'u olu bɛ sɔn ka dan sigi an ka su in na kibaruya misɛnninw diliw la ka kɛ ni waati ale n'a cogoya ye keba an kun y'a fɔ bi n ko min ye ɲɔnɔnkaw ni masinakaw k'u bɛ degun kɔnɔna na maa caman kɔni olu ye damakasiw kɛ masina kɔnɔna na maa caman fana ye damakasiw kɛ ɲɔnɔn kɔnɔna na min ye sɛnɛkɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen ko k'u jɔrɔlen don maa caman fana y'a yira an na k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ gouvernement fɛ yaasa ɲinan samiya ale kana don ngalama na o de hukumu kɔnɔna na sa min ye ɲɔnɔn yɛrɛ fan caman ye ka taa fara Segu mara yɛrɛ yɔrɔ caman fana kan degun bɛ maaw la ye kibaruyaw fana y'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ Segu bi ko bese b'a bolo dɛ a bɛ maaw gosi ni bese de ye nka nin waati laban in na Segu a kɔni taara se maa mun ma sa o ye cɛ dɔ n'a a furumuso ye furumuso in ko ale gɔni gosira ni kolonkalan de y'a kunkolo la a cɛ kɔni a y'o jogi cɛ min joginen don o dalen don nin waati in na Ɲɛnakɔrɔ Fɔnba la u y'a yira a fatura dɛ parce que u y'a yira k'a fɔ ko cɛ in cɛkɔrɔba in k'a jogina kojugu cɛkɔrɔba in a kun sɛgɛnna a jogina kojugu a kɔni tun bɛ ka dɛmɛ yɛrɛ ɲini maaw fɛ ni Segu Balanzan Info y'a fɔ k'a fɔ k'a fatura o kɔrɔ ko o ye tiɲɛ ye parce que a ka bana a kun degun barika bonyana kojugu donc ni fatulu kɔni kɛra ayiwa kojugu kɛlɛbaw olu tun ye kibaruya lase an ma k'a yira k'a fɔ ko min ye cɛkɔrɔba in ye ko a ka bana kun juguyalen don k'a tun bɛ koma la sabula ko cɛ ye bese kɛ k'a tɔn de n t'a dɔn a tɔn de sɔrɔ muso kɔni k'a ye jele de kɛ nka maa kofɔlen k'a bɛ Segu ye a bɛ ka ɲini polisilakaw mɔgɔw kɔni bɛ k'a kɛ kabakomaa ye parce que maa caman bolo min ye nin ko fasugu ye nin tɛ se ka kɛ ka dogo ten cogo la f'a ka ɲɛɲini ɲɛɲinini dun fana o ma nɔgɔn sababu la sa an b'a fɔ sa n ko cɛkɔrɔba Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala k'a fara silamɛsuw kan Ala k'a mɛn ka saraka bɔ a ye Fala ye an bɛ taa fan fɛ yanni an ka maa welele ale ka se kɛnɛ kɔnɔ.
Thank you.